Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usumani Erik Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛ ye mars kalo tile 28 ka taa bila karidon na avril kalo tile 3 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 8 o bɛnna bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 14 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye beli mɔgɔw ka dolo ye ni so mɔgɔw ka dolo ni o dolo yɛrɛ ni nazaraw b'a wele ko mars ni arabu k'a ma ko marik o mariku dolo in ni an yɛrɛ b'a wele ko hɔku o de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den minnu mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma kolo bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni dusu bɛna don u la kosɛbɛ wulikajɔw bɛna diya u ye wa ninnu mɔgɔ kofɔlen ninnu fana mankan u dusu ka bon fana nka u ka dusu bonya mana kɛ cogo cogo a tɛ taa yɔrɔ jan olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma ani kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wasa ni kunkɔrɔtaw bɛ aw ye yɔrɔ janfɛ kibaru fo ka taa se aw yɛrɛ kɛrɛfɛ kibaru la ni tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye a ka ca la laɲini minnu bɛ yen nɔ ni aw b'a ɲinina na aw ye wulikajɔ kɛ a nɔfɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw garisigɛw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw funteni kalo 2nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la adama ka so toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma ni ye dɔgɔkun gɛlɛyalen aw bolo a sababu fonow bɔla aw yɛrɛ la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw garisigɛ balilen aw bɛ se ka jigi da olu kan donta o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw bɛ se aw k'a ka ko ɲɛnamaw bolo da ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma a ka ca la ni aw dɔgɔkun ta laban yɔrɔ minnu na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw fana ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Dawuda ka so funteni kalo 3nan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ mankanw de bɛ aw kun kan mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko aw bɛ ko ɲɛnabɔ ni dusu ye dɔrɔn i b'a ye aw bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye a b'a yira k'a fɔ ko aw k'aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun t'aw ka dɔgɔkun ye nka ni fɛn min sudala mɔgɔ la i b'i kunbɛ cogo sɔrɔ a la fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la kɛnɛya siraw olu kɔni o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ bana min fanga ka bon aw ka wulikajɔw sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na olu caman bɛna fereke aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani baarakɛyɔrɔ fana na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw bɛ se ka degun ani kungo sɔrɔ baarakɛyɔrɔ fana na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don wariko ɲɛnabɔliw ma u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ u bɛ se ka degun sɔrɔ degun min bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya se u ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko hakili lafilafilaw olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka miiri ka sira kelen ta ni dɔgɔkun in kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ nka ni aw ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ dɔrɔn i b'a ye aw yɛrɛ bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye aw ka hakilina kelen ta ka se ka sira kelen ta
kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na u ka fariganw fiɲɛ bɛna bɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ uti kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so. Samiya kalo sabanan denw viergew, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ a la kosɛbɛ. Kamasɔrɔ a ka di aw ye mɔgɔw bɛ se ka aw lafaamuya ka taa sira mun fɛ fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Wa aw ka ka gundow mara nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka gundow ani aw ka kumaw, na aw ye kuma caya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn aw ka nin kuma ninnu caman bɛ se ka ta ka kɛ ka aw yɛrɛ kɛlɛ don nataw kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ k'aw ka sira jɛlen ta, sira o sira jɛngɛnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka aw ka o siraw bila, aw ka se ka sira tilelen ta. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na. Wa aw ka kumaw, aw dalakanw olu fana barikalen don, nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Dalakan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma, walima dalakan ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma. Ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la, nka aw kana fɔ ko mɔgɔw ko fo diyagoya mɔgɔw ka aw faamu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka degun lase aw ma. Garisigɛ siraw olu dayɛlɛlen don. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so. Balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw fana ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ, kamasɔrɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw fana ma. Mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan fɔ aw ka dusuw bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw k'a ɲini aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na hakili ɲumanya la. N'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna. Nka dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fariganw kun dalen don aw kan, farigan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya wale lase aw ma. Aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔ aw ka janto aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ ko fitinin a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so. Kawula kalo 2nan denw, scorpion, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinen don aw ma. Kamasɔrɔ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya olu barika ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la, sɔrɔ min bɛ aw bolo ni o bɔla aw bolo a ka gɛlɛya aw ka se ka sɔrɔ kuraw sɔrɔ min bɛ na se ka aw wasa. Fɔ aw ka hakili to aw ka sɔrɔ la fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela. Nka fɛn min kɔni bɛ tali kɛ aw ni mɔgɔw ka jɛɲɔgɔnyaw kan, barika bɛ olu la. Aw ni mɔgɔw ka kumaɲɔgɔnyaw, barika bɛ olu la. Wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye fana nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so sami. Kawula kalo 3nan denw, sagittaire, dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu bɛ aw kun kan, nka ni aw saliyala dɔrɔn i b'a ye aw ka baara ɲumanw olu caman bɛ se ka kɛ baara lagosilen aw bolo. Fɔ aw ka cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ wasaw ani yɛlɛdaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nka dɔgɔkun daminɛ de ka girin ka ɲɛsin aw ma. A ka ca la aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ kabi dɔgɔkun daminɛ na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye. Ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. Kɔrɔ b'a yira k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun fori la aw ka cɛsiri, jaabi ɲuman aw b'olu sɔrɔ. Dontaw olu fana fanga ka bon garisigɛ ko la fo ka taa se kunnafoni siraw ma, wasaw bɛ olu la ka ɲɛsin aw ma ani jɛɲɔgɔnya siraw. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so. Fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumayaw olu fanga ka bon aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ fariganw kan aw ka aw sigi ni olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Fariganw fo ka taa se sumaya walew ma. Garisigɛ siraw olu ka girin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka di aw ye aw ni mɔgɔ minnu bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamuya cogoya min na hakilina la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw k'aw basigi, kamasɔrɔ ko fitinin a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye aw bolo. Fariganw olu kun dalen don aw kan. Nin dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so. Fonɛnɛ kalo 2nan denw, verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
hakilina ɲumanw olu bɛ aw la ka ɲɛsin mɔgɔw ma kosɛbɛ. Ɲɔgɔn dɛmɛw olu bɛ se ka kɛ sababu ye aw ye ɲɔgɔn dɛmɛ minnu kɛ don tɛmɛnenw na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ a kɛla fangalabaara de kɛla sababu ye ni a ye a tigilamɔgɔw dɛmɛ, walima hakilina de kɛla sababu ye ni aw ye dɛmɛ lase mɔgɔ wɛrɛw ma. A mana kɛ cogo cogo aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw dalakan barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw ka se ka bɛɛ lamɛn, aw ni bɛɛ ka baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw kan, juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, gɛlɛya bɛ se ka don olu sɔrɔli la, kamasɔrɔ a ka di aw ye olu ka se ka sira ka se ka sabati cogo o cogo. I b'a ye ko banamini bɛ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw bɛ se ka aw jigi da wagati wɛrɛw kan, sɔrɔ ko kuma bɛ aw ni mɔgɔ minnu cɛ, ka se ka o kuma fɔ wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Nka nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ a dalakanw barikalen don, aw ka ko ka di mɔgɔw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so, fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani wulikajɔw olu kun dalen don aw kan. Aw ka baara ɲuman kelen dɔw bɛ se ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don, nka nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw y'aw jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fili lase aw ma, fo aw ka cɛsiri k'aw ka hakilinaw ani aw ka fanga kɛ aw yɛrɛbakun ye. Ni aw y'aw jigi da nin mɔgɔ kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o bɛ se ka fori ka bɔ aw kɔrɔ, ka se ka aw to aw kelen na. O b'a yira k'a fɔ ko aw ka ko bɛɛ lajɛlen ta ni hakili ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw minnu ni aw y'o kɛ don tɛmɛnenw na, aw ka se ka continuer ka olu kɛ don nataw la, a bɛ se ka olu jaabi sɔrɔ. Wasaw olu sira bɛ don nataw kɔnɔna na, kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in n'i y'a gɛlɛyalen ye fo n'a sababu bɔla aw yɛrɛ la. Nka ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la, n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ka aw ladɔnniya ko an bɛ funteni na nin wagati in na, funteni kalo fɔlɔ n'o ye bele mɔgɔw ka wagati ye, an donna funteni kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ furuba kuma la nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin mɔgɔw ma. A b'a yira k'a fɔ mɔgɔw ka se ka teliya, mɔgɔw ka se ka wulikajɔw banban. I mana fɛn min daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ni salaya nana don i la, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka peresa ɲagami don a ko la. A b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i banban k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jigi da i yɛrɛbakun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cogoya min na, kamasɔrɔ layidukanw olu fakonen don ka ɲɛsin mɔgɔw ma. Bakuruba la an bɛ se ka nin de fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. N bɛ n kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo, minnu bɛ yan Mali la yan nɔ ani Mali kɔ kan, ka taa se Chine ma, Suisse fana farala kan, an jɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ Suisse n'u b'an suit, n ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fo la Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na, Ala ka jamana in basigi halisa.